anyogo dona hala anga janaza ula iba soro sa kile wolon flan kile saba saraka ba mumike mbogo fe ka caya hal ni aya soro don bo mabbe ayare sababa yaka mais kuma do doron we kafiru ta boye onana ni poser anola o mimi ke sisa anga mogodo de la ka fatu kana mogo tari insisté ko fo ka misi fagani na parce que ko ni tiemi fagalen bani ble ko ni mogo fitini ne ko ni mogo bade donc ko misi faga shude ni te saka faga shude Allahu akbar misi kanga fagani kadaka ko mogo bade do ale ram na misi faga kana mogo ma nyini ci dinga fa ci dinga ga char turani kele mi be fa ko de fa Allahu akbar mais ibe ni kida wujmen kono anga chorba do fatura be nere mo ka do ala ka hinala ale na ni jo kenaka karamo na be do ka ya do ke foti fa chef che bana mo hinemine ay tami ga bana na bolo warta la mo hinemine aya debure ka be saraka bo daga bo adala aw ere ba don saraka bo te jago ya aka ma aw ya daga siga dala ma ya jago ya ka yere debure ka juru ta ka labe ali saka ka shartran kele min be sinya duna sene fle ko fa ko faga awye kwati faga oni mim se shuala ka nya cinema ne mim se morela na so ita dabal juga ni so ima so go sorobi na so ita ko shuwa de o ka shuba nya cinema ne so were wallahi karam len faturabi ay joni kala dila wala karam so ra ko ga yasi kala ka do ke tata kasra misi baba ni ala ko be mi min kera seko da mai rai dan da saraka la alka son ko al kalimatu tayyiba saraka ko hali kuma imam fodi saraka tude Allahu akbar kan nyamata ka bo saraka tude do ka hina dola ka dolinta ka nyun ka siga ko saraka do Allahu mo be sega nan fla sarika ka saraka yi fatema ibam suma ko sebe ala nyin nan fla mi sarika bar yi se man sawma o mo jama'a rata ya ko sebe mais o bita mo ni ke ku ka du cirin ci wala kata yorba fatura ka juru min toy misi ko problem par la kanu buti kuna balo ko kanu ala kalimina dam amin ya rabbi donc a fo mo ye ni ba fika ala wele tiendo ala wele do be mago kenen be sebe nyi ba fika ala wele ikangi labe serka bode kama nga sete nyi ba fika ala wele ala taala ka saka hinana kam bon la halala ay hal ni seraka tibule ka barake ala kalimina dam ka fo mo ye ame min bo saraka wala saraka num chama be ma fo min yere be bo ala wala siraw fede kullun filaw ni turab dalaw be saraka chama fo anye asaraka na fa maka do ko tabla sirala joyin ne tu tamaro ni ma ne tu madu me ne tara frontier so la bien tara so sira ni ngote ne ba ka disa me yela ka e ma dumuni chama chefa min chira sira kuna ni kunya di muso de matiki do ba bala ka da ka de ma sarka dan do puplene mun tara dugu tara se ka puplene ndo akoro sungola min turla stintinya sola ni kunya sungola ni muso sentando ma am bida kan namunala iba baraji soro do yi nyoti sound ntara bala nyoti sound kana siduna sanfe o ko fiya ko lamba dron no ko mako binya arpor yorola sirashun do be sirashun do be ni kun sirashun ko fo arando am tajira de kumbe aha min kona wata ke o sisa ala ke fama were ya mora ti bayro fe sisa re Allahu akbar nya mangudu foranye fonye de déplacer la katafle chefan fembe gengelembe ala kalimena dama ka fo mo ma fo ati bende ma ati ben islamia konna islamia ka tabulu ni fen ni inshallah ala kalimena dama wala momari mega kuma mo mo fo islamo ka sarga bo to de to suno ni ala kala sallallahu alaihi wasallam ko iza lam tastahi fasna ma shita ni mamalo ala ma fen fe jake ama ko sa wala kala ko halika nyaman ta ko sera ko baraji do o mam ye nyaman bo sera do jurumindo do e ka furanya bi ne chorba do nye abaga ni gasuka hala sika boli ko se amena bi e sababu yala la harakidi bani cede Allahu akbar o kidi bani cede komi fanga caman be a ti tiɲɛ ka di sono n'o kɛra e min kɛra sababu ko bila mɔgɔw ɲɛ sira la fanga kan k'e de wele
Amerika kosa ina ne ka client do a problem kɛra la wallahi a problem kɛra la a yɛrɛ ka a bɛ baara kɛ a bɛ yɔrɔ a ye soden kelen hakɛ a y'o san a ka ca san 20 ye a b'a bolo a bɛ to k'a ka mobili jɔ ye kuma dɔw la ani kuma dɔw la a bɛ to k'a kɛ seli yɔrɔ ye o y'a laɲini k'u bɛ yɔrɔ in minɛ a la e b'a dɔn o y'a minɛ ni kan min ye wa o kamalen dɔ bɛ yen nɔ k'ale taara planti don yɔrɔ in nɔfɛ ko yɔrɔ in ka bɔ nin yɔrɔ la quoi parce que k'a san 3 ye ɲinan ye k'ale taamatɔ sen delila ka talo yan nɔ a taamatɔ sen o delila ka talo yan nɔ k'a ka ca ni san 3 ye a bɛ san 3 ye ɲinan o jugement de wulila a ma diya dɛ an karamɔgɔ n sen talonna depuis salon na sini ya Allahu akbar mais furaɲa bɛ bɔ anw ɲɛ an bɛ bi se fanga la ka mun bɛ ɲɛnabɔ faamaw bɛ ka wari hakɛ min don ka gitɔrɔn sanuya ka na ye ko dɔ bɛ ka taa furaɲaga bɔ k'a ka mago walima dɔ bɛ ka t'i jɔ mɔgɔw ɲɛ ni daga ye wallahi an m'an tɛ ka fanga o kɔnɔ an yɛrɛ de kan ka baara de kɛ k'a tigi sanuya ka bɔ yen o sɔnbaliya bɛ ni kuruwa de kan ka yala mais ni kɔlankolon suguya ninnu don n'a ma fara jamana ɲɛmaaw ka jamana sanuya o tɛ yɔrɔ bɛɛ la o tɛ se yɔrɔ bɛɛ la o fanga tɛ se ka yɔrɔ bɛɛ sanuya an kan ka fara ɲɔgɔn kan ka nin ɲɔgɔnnaw bali quartier kɔnɔ ka taa fura ko sira kan ka furaɲaga bila mɔgɔw ɲɛ sira kan ka misɛriw bila sira kan ka fɛn kirikaraw bila sira kan an ka n'a ye mɔgɔ ɲini na i b'a tigi wele a kana ta ka taa de a bɔra n'a y'a ka so n'a ma kɛ tiɲɛna ala ka lemina d'a ma mago tɛ ɲini sira kan si ka mago tɛ ɲini ala fɛ ni tɔɲɔni ye fana sɔrɔ i bɛ ka ɲini sitana fɛ dɛ m'o fɔ mais silamɛ kɔni t'a kɛ ala ka lemina d'a ma